ola don yingal ke ko ayatullah ina fo dongo aya kuntike ama jabi atlala kan yingala ako ayatullah yala abi ga faida minum bla rezo ka absika ga binan lame mba fo atay fo tugo la folo mba fo la folo ka soro ka wala ngala kofe ako ayatullah aw be ga faida bla rezo ka ngamimi fo ayatullah yi folo ndi galon tigede iga dalu fula o yin nafa nyeni akonga abi faida bakilin de bla ezoka ambu ke andi foyi yala munde be oke faida yere munye imana yere ezoka dorati fo faida ako faida yere munye anu nge kanga faida do saw era ma poke neta fula ke no yola ako ay flaminge nay no yala folo oye surugu dugutigi ngwama o masika fola muru ay manga dabla aka concentrate aka fenka surugu dugutigi ko ayo oye ayo ke ay no la ngo masika fola o wulibali aflana ako mi tenturu mi fo wala ni yoro mako ben ndila parce que al bine video ni mbla weleli chaira ngumina effacer parce que a damina chugala alam na shira hayi o yoro mafo ola men ma jate ka fo o yoro mafo subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim ne odefo mais ma alam na shiraha ma alifo ola men ma jete mine ka fo ko yoro tala nya parce que video korodo nya ta ka publier ako ayatullah ako ngonda lake ga flake ni subhanallahi nge alay boda do dia ako surgo dugutigi ako nyoke alay boda do dia ngo wanega dalu bebeti ngonga nebe fendo de foyi ko erezo faka do erezo ti kuma adama de jate mina doron tie photo o ti fili ngalo photo ti fili hakilima bolo nga kamana gambato fene nyete ko chamana kamana gambato o nyete ko chamana ako muna obuta utike nga ni ko utike do filla e ma ko neta doge ko kera wa ko ngi ba fa ado tike ngo wa abete che ngibine atule jate mina folo hal binne ka video nyemi publier nyemo fuwe ay nane ayatulay fi otanen mache wallahi suma wallahi obenen ndaba alache ne awde ne ga kalande al Hussein abi wurdi mi nga abado odi abi ala weleli mi ngede ala de bina ni mo ko sabe iti ala wele na Afrika kalande ko na ya ka bina e koro la ale be koro e ka bawo ma fama maybe ala weleli mi ngede odi adama de weleli me ka fo adama de onde ma ko ayena mbeta amase mbeta na wa keban ni ya ke kelde bina ni mo koyi ngonga aw nyebe faida ko la erezo ka bi abe filila ini mordum sanu mi nyoyi uti waso ku ga dugo minana mordum sanu ti ga waso ko karsa yin wele be ga magonyana mordum sani chaman de be erezo ka bi waso di ko nyene kiliya haken soro neni doy nyon soro amiga baroke ya fam abe ka safa ati abado ko ayatullah bi kuma erezo ka de ale kuma erezo ka mais ale tine ka niveau do quoi wala sa ma hakamu minna he alhamdulillah he atula abeta na to aka tla fefew na wi tla la go ngo wuyo billahi nya fayeta ni ko ama ngo wuyo e ko muna ngo chebe waso de ko ngara ni nga sababu ye me chete waso ko nunu ye ne nga ketala nunu ye nga ketala me ma hakamu na ni fe hota ngo kani malasa ibi waso ko ma joli yen wele kile kono wal ma kalo kono wal ma don kono ko wal ma dogo hun kono wa tulay alhamdulillah wal ma karsa alhamdulillah ninga managa kumena ala ya wuli ka sababu ki mode morde waso chugwe me morde ka waso ham bene bulude nega wala bene bulude nebe kolo jan donde nebe kawatumu donde nebe ni ndongono ni e kawatumu don fo
wele ka kɛ k'a fɔ ye ko tiɲɛ yɛrɛ la i ye kabatumi min di ne ma a ye nafa kɛ n'i bɛ kolojan dɔn fo i ka kiliyan k'i wele ko wallahi ne kamana gannen kun don na i ye n bɔ a la mais ne bɛ nin dɔn ne bɛ nin dɔn ne bɛ nin dɔn n k'o nafa ka dɔgɔ n ko nka min f'i ye ne ka telefɔni kɔnɔna lajɛ ne ye n ka whatsapp dayɛlɛ k'a yira a la a y'a da di ni ye ne ka message n ko n'i y'a tila tan ye a bilahi i bɛ tan i bɛ kelen ta a la ka tila k'o tila o t'e bolo mais e wasolen don bi ko nin kisa n ko a b'e kɔnɔ ko o jama minnu mina ko bɛɛ de ye jalibu ye la jalibu ye min ye mɔgɔw k'a fɔ ko alhamdulillah ne de ko ne ayatollah bɛ dalulu di mɔgɔw ma a b'a kɛ a kana na ne yɔrɔ la dɛ a y'a kɛ a sigi yɔrɔ la a ka sɔrɔ ka tiɲɛ di ne ma ne ye dalulu di cɛw ma wallahi mais dalulu min bɛ suruku dugutigi bɔ o ka dɔgɔ n bɛna kuranɛ kɔnɔ bi n bɛna n ka ala mina sharaha ala subhanahu wa taala ye n bonya n'a ye n bɛna dɔ di bi mais ne ye dalulu min d'aw ma o de la hali bi kununko mɔden dɔ fana ye n wele ko ayatollah mun ye ko diya n ye i bɛ to ka segin i ka dalulu kan n ko ne tɛ ka segin a kan o kama n bɛ ka segin a kan n yɛrɛ kama ani kunfinw kama sinon aw tilala a la k'a ban o n bɛ to ka segin a kan a kana k'aw kɔnɔ ko don o don ko ne b'i ka fɛn dalulu bila dɛ ne ayatollah don o don ne tɛ ka dalulu bila don ne ka page la kabini ne bɛnna kilisi bila la ne ka kilisi tɛ tan bɔ mais ne y'a daminɛ 2020 an bɛ 24 la san 4 tɛ yan voilà ne k'a daminɛ ka fayida di daminɛ n y'a daminɛ 2020 ka n'a bila 24 la a ye don a ka ne ka kilisi bɛɛ compter réseau kan a tɛ tɛmɛ tan kan san 4 kilisi a tɛ tɛmɛ tan kan a ye don a ka ne ka kuranɛw n tɛ kolojan n t'o dɔn n m'o fɔli la o laturu n dalila ka o den 2 walima 3 n dalila k'o di laturu den 2 walima 3 parce que n ye masa solomani di kuma sɛbɛ don dɔ la n ye maliju di o ye kuma sɛbɛ a tɛ i n'a fɔ n y'a fayida bila kɛrɛnkɛrɛn ma dɛ ayi mais kuma dɔ sɛbɛ dɔ ye ɲininka min kɛ voilà n ye maliju di i y'a faamu o la dɔ fana ye ɲininka m'a bila i n'a fɔ k'a video tigɛ k'a bila kɛrɛnkɛrɛn ma dɛ dɔ fana ye ɲininka don dɔ la ko gɛlɛya b'a la n ko i bɛ fɛ gɛlɛya ka furakɛ yan a ko a ma sojuru b'a la n ko n'i fɛ sojuru ka furakɛ turabuden 2 n b'o d'i ma dɔrɔn n ko lajɛli to yen i ka turabuden 2 ci woro kan n ko n'i ye woro cɛci 2 ye i bɛ adama ci 1 kan ka zumana ci 1 kan i b'a woro ɲimi n'i y'a ɲimi n'i y'a ɲaga da tile la tuma dɔw la yan'a ka ja i bɛ wari sɔrɔ an kun b'o kɛ prévu ye k'o yira ɲɔgɔn na n ko mais hali n'i m'a ɲaga da tile la a ɲimi dɔrɔn a woro ɲimi i b'a sɔrɔ ou bien n ko ye masa solomani dɔw ko papier ko n ye masa solomani fɔ mais i bɛ nin san 4 ta k'a ban ne ma turabuden 5 di ayi ba turabu baara 3 ne danna ye turabu baara 3 ne danna ye kilisi la ma tɛmɛ tan kan kuranɛ na don kabini ne y'a daminɛ ala mina sharaha kula uzu birabi falaki birabi nasi ala mina sharaha kula uzu birabi falaki birabi nasi izajan ka i n'a fɔ misaliya la k'a ta alam tara kefa la ka jigin surata min ne ye nin fayida de di mɔgɔw ma o sanfɛla fɛ n ye fɛn fɛn di ala mina sharaha don o don fayida kura di o tɛ tiɲɛ di mɔgɔw ma o de don mɔdenw a y'a ta n bɛna dalilu minnu d'a ma a y'a ta n bɛ n karamɔgɔw fo karamɔgɔw bɛ n na o cɛw bɛ n bolo wallahi cɛw bɛ n bolo minnu bɛ n wele ka n ladi dibi la maa ladiba o de y'i ɲi ye minnu b'i wele fɛnɛ k'i dege ani minnu b'i lagosi olu tɛ kelen dɛ adamaden bɛ sira dɔ kan dɔ b'i ladi ko nin kɛ tan dɔ bɛ yen o b'i dege nka dɔ bɛ yen o b'i lagosi n ka den lagosibaw ma an bɛ pan olu kunna cɛ o cɛ n'i bilala cɛw ɲɛ lagosibaw bɛ k'u la i y'a faamu mais maa ladiba o kana ba i ka jamana dɛ n'a kɛra ko kuma o kuma k'a fɔ ko bɛɛ k'a fɔ ko alhamdulilayi k'a bɛɛ ta o t'i ɲi ye dɛ fo dɔ ka to k'a fɔ i ye ko i bɛ taa nin sira in fɛ o la i b'i tunguru ma i tun bɛ sira min fɛ i b'o bila dɔɔnin i bɛ tilen i y'a faamu ala k'an bɛ sɔgɔma ma o tuma na dalilu ninnu bɛ di ale ko mun na k'u tɛ jaabi dalilu caman aw bɛ ɲɛ bɛ caman na réseau kan o tɛ tiɲɛ ye koyi kuma cogoya la dɔrɔn i b'a dɔn ko nin tɛ tiɲɛ ye fɛn dɔw bɛ yen c'est impossible a ye dalilu dɔ ka dalilu ta ko dɔ ko n'i y'a kɛ kɔni wallahi o kalo 3 ko n'i ma kɛ nafolotigi ye k'i ka taa daji to ale kun na k'e b'a ka dugu da kɔ k'e b'a ka jamana da kɔ n'i ta taa Tecno mɔgɔw fɛ yen walima Samsung mɔgɔw fɛ yen parce que i y'a ye téléphone de la taa Tecno mɔgɔw fɛ yen walima Samsung mɔgɔw fɛ yen n ko kabini yen a b'o bila wallahi k'a fɔ ko yanni nin waati cɛ n bɛ maa kɛ nafolotigi ye wallahi ala jɔn dɔw bɛ se mais haramu de b'a la an ɲɛ b'a minnu fɔtɔ la ne bɛ k'aw lasɔmi n ka kalandenw ani aw minnu ɲɛ bɛ ne na n m'a fɔ nafoloko baara ko tɛ tiɲɛ ye dɛ ne yɛrɛ ma deli k'o fɔ maa ye ko n bɛna nafoloko baara kɛ
ne an bɛ min dɔn ka ala wele ala k'i garisɛgɛ saniya anw da mɛ nin la ne bɛ nin dɔn ka ala wele ala k'i garisɛgɛ saniya i ni maa hɛrɛmaw ka bɛn ka ala wele i bɛ projet minnu na barika ka don a la i bɛ baarada minnu na kasara minnu b'a la kasara ninnu ka bɔ a la i ka se ka wari fara ɲɔgɔn kan anw da m'o de la mais yanni tile 40 cɛ bɛ kɛ nafolotigi yanni kalo 2 cɛ bɛ kɛ nafolotigi yanni nin cɛ bɛ kɛ nafolotigi bon an ka faamuya mu o sɔrɔ fɔlɔ a mɔgɔw bɛ yen koyi mais ne bɔn b'a dɔn cɛ o cɛ bɛ se o t'a fɔ ko a ye n'a ye nin ta a bɛ kɛ nafolotigi ye a ye wele min kɛ n ko yɛlɛ internet kan e delila k'a mɛn ko ayatollah ko sɛbɛn b'a bolo wa ko ayi n delila k'a fɔ ko wusula bɛ n bolo wa ko ayi n delila k'a fɔ a ye na nasi minɛ nasi de bɛ n bolo ya ko ayi n ko n bɛ min dɔn n y'a di aw ma n bɛ wusula min dɔn ne y'a di ne ma fɛn min fɔ internet kan k'a fɔ a ye taa nin kɛ o ye sɛbɛn ye k'a fɔ nin sɛbɛn i k'a don i la nin sɛbɛn i k'a siri i la nin sɛbɛn i k'a kɛ tan n ma o fɔ n ko mais wusula min dilan tan n y'o fɔ n ko n'i ka nafolo bɛ tiɲɛ taa si bolo jalan ɲini ne m'o fɔ wa nasi dun o ye n dala ye tulu dun o ye n dala ye n ko est ce que ne ye nin bɛɛ fɔ ne delila k'a fɔ tile kelen ko a ye n'a m'a sɔrɔ n bolo a b'a sɔrɔ n ka kalandenw bolo ya mais k'i bɛ cɛw sɔrɔ u b'a fɔ ko a ye n'a ko a baaralen don k'a ban ko wa ko sɔnna bɛ ban mɔriden k'i sigi ko sɔnna bɛ ban nin yɛrɛ tɛ barika ban kuma yɛrɛ da ye diɲɛ kɔnɔ wa e yɛrɛ mɔri e min ye dalu tigi ye e ka den damadɔ dilan ka t'i sigi ko sɔnna ko n'a ma n'a ta k'a bɛ ban kabini yen nɔ min bɛ n'a ta a kan ka hakili ye o ne hakili la dɔnniya de b'e la kɛ ne ma sa o dɔnniya bɛ ban cogo di ale mais b'a fɔ ten de ha dilanlen don a tɔ ye nin hakɛ ye warijɛ dilanlen don a tɔ ye nin hakɛ ye sɛbɛn dilanlen don a tɔ ye nin hakɛ ye wusula dilanlen don a tɔ ye nin hakɛ ye daga dilanlen don a tɔ ye nin hakɛ ye mɔden a ye ɲɛ bɛ Ayatollah la Ayatollah de b'a f'i ye ko nin kuma ninnu bɔ i kunkolo la an tɛmɛna nin kan an ka faamuya tɛmɛna nin kan nin tɛ mɔriya ye nin ye commerce de ti Ashura tigi n'a nana a bɛ se k'a fɔ bon ɲinɛ commande caman ma sɔrɔ chinois bolo nin kalo in na dɛ bon ni conteneur hakɛ de bɛ yen ni sumaya i bɛna sɔrɔ a banna fo n ka taa kana ko kura o bɛ faamu parce que o tɛ ale ka dɔnni ye dɛ ale bɛ taa o dɔnnibaw fɛ yen minnu y'o dilan k'o san ka na n'o ye mais e ko fɛn min dɔnni bɛ e la k'e bɛ se ka maa kɛ fɛn ye e ka tila k'a fɔ k'o ban dɔ don kabini yen i bɛna dɔn ko non c'est pas la peine o tɛ a filanan dalilu la k'a fɔ ko yala ko yanni nin don in cɛ ko nin bɛ kɛ yala tiɲɛ de tɛ wa Ayatollah a bɛ kɛ tiɲɛ don wallahi hakɛbaw bɛ wallahi mɔriya dɔnbaw bɛ mais cɛ min bɛ se o de t'a fɔ ko a ye na n b'a kɛ tan a t'a fɔ ko dɔn b'a to fɔ i tile 40 ko i tile 10 ko ta i ci fɛ ala k'an bɛ sɔn a ma o tuma na n balimakɛ i ka ɲininkali a ye dalilu tiɲɛ ta dalilu tiɲɛ tɛ fila ye n'i ye dalilu fɔ k'a mɛn mɔgɔ bolo wallahi ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ e yɛrɛ hakili bɛ n'i sɔn mais ne y'a kɛ a y'a fɔ n yɛrɛ bɛ taa ta k'a lajɛ e b'i si kɛ lajɛli in na ten i b'i si kɛ lajɛli in na foyi t'i ɲɛnabɔ n y'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi o ma Ali Hussein o ye ko min ko k'ale ta k'a tɛ ka kɛ a filanan o ko Ayatollah a ye karamɔgɔ yɛrɛ dɔ hakili la karamɔgɔ fila fɔ a ko bi n'olu tɛ ani ne k'a tɛ maa lamɛn ne ko n k'o ye fili ye i y'a faamu adamaden i ka sababu bɛ yɔrɔ min na ala de b'o dɔn n di maa lamɛn ne yɛrɛ kun b'a kan ne y'a dabila ni bi tɛ an karamɔgɔ Sheikh Usman Madani Haidara ne kun ti maa si ka wasulu lamɛn n'a tɛ ne kun ti maa si lamɛn ni Haidara tɛ mais ne y'a bila n bɛ Haidara lamɛn cogo min na n bɛ adamaden wɛrɛ lamɛn ten parce que n y'a dɔn n karamɔgɔ n da m'a la ka tɛmɛ diɲɛ dugukolo ka karamɔgɔ bɛɛ kan nka a da tɛ se ka se kuma bɛɛ ma f'i k'i hakili t'o la i y'a faamu wa ale ko k'ale tɛ maa wɛrɛ lamɛn ale nana kuma dɔ fɔ min kɛ ne ko n ko bon e yɛrɛ ye nin kuma in min fɔ a dalilu tɛ ne bolo wa kabi ala ka ne da ne yɛrɛ ma deli ka n da maga nin dalilu in na n'a sɔrɔ i kun ye maa wɛrɛ lamɛn i kun bɛ n'a sɔrɔ i y'a faamu ale ko ten nɔ de ko safɛ ale yɛrɛ da mɛn ne na n ko tiɲɛ yɛrɛ o diyara ne ye a ko n ti maa si lamɛn ni karisa tɛ bon a ye an mɔgɔ fila fɔ o ye mɔri ye mais kelen bɛ yen o tɛ mɔri ye o ye wahabiya ye mais a b'o ka wazuliw lamɛn mais mɔriya sira kan a bɛ ne ni mɔgɔ kelen lamɛn n ko e ye mɔgɔ kelen dɔ min fara ne kan fɔ n'i taara o ɲini ka n'o tɛ e yɛrɛ ka dalilu min fɔ o ti ne bolo wa n'a sɔrɔ i tun bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ lamɛn a dɔ la i tun bɛ n'a sɔrɔ tardi voilà n ko bon ne yɛrɛ ka idéologie la o tɛ prévu ye k'a fɔ n di maa si lamɛn quoi parce que ale ka miirila don ko n'i ye caman lamɛn qu'est-ce que k'i tɛna fili wa
ano tikili mɔgɔ dɔ lamɛn k'a sɔrɔ i t'a ka sira kan nka a bɛ faamuya dɔ d'i ma n'i yɛrɛ ma to ka mɔgɔw lamɛn n'u y'i sɔrɔ gosili kama don o don u bɛ t'i jan i tɔ kan nka n'i tora k'u lamɛn i b'u ka gosili yɔrɔw dɔn ten Aluseni a cogo dɔn ne bɛna o ladi fɛn kelen na a ye min fɔ n balimakɛ ye min fɔ ne bɛna o ladi a la parce que ko tɔgɔ fɔ t'a la n tɛ maa tɔgɔ fɔ a ye wari yɛlɛma ko de fɔ u b'a fɔ ko tabdili dɔw ko tasirifu a ye taa ci fɛ mɔgɔ b'a nɛgɛ k'a bɛ wari yɛlɛma a ye taa ci fɛ tiɲɛ tɛ wari yɛlɛma tɛ tiɲɛ ye dɛ a y'a faamu wa a y'a hakili to a la ko a karamɔgɔ Ayatulayi Ku fɛn fɛn bɛ k'a nɛgɛ ko bɔrɛnin dɔ b'a bolo k'a fa y'a d'a ma walima a karamɔgɔ y'a d'a ma k'a mɔkɛ y'a d'a ma ko n'a mago bɛ wari hakɛ min na k'a b'a bɔ a kɔnɔ tiɲɛ tɛ wallahi tiɲɛ tɛ dɔ bɛna fɔ sɛ Ayatulayi ye nkalon tigɛ a t'i bolo de parce que ale bɛ ka dɔw fo k'olu digi kɛrɛfɛ k'a b'ale bolo min b'a bolo tiɲɛ tɛ i y'a faamu wa wari yɛlɛma ko tɛ tiɲɛ ne ye mɔgɔ sɔrɔ a jirala ne na Bamakɔ yan ko a bɛ san hakɛ dɔ bɔ diɲɛ don o don n'a mago bɛ dolari la a b'a bɔ a ka seli tapi jukɔrɔ o mɔgɔ jirala ne na yan ne taara sɛgɛsɛgɛ ne y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ mɔri de don kiliyanw baw b'a fɛ minnu bɛ a t'i mɔriya kɛ i n'a fɔ jama bɛna jɔ a la o mɔriw bɛ yen ne yɛrɛ b'o caman dɔn ne yɛrɛ terikɛba dɔ bɛ Côte d'Ivoire wari de b'a kun komi ɲaga mais mɔri de don mais karamɔgɔkɛ k'a fɔ ko don o don fiɲɛ nin fa ɲɛ nin tɔmɔ mɔgɔw n ka furu satɔ don mɛ denni in kɔ o mɔgɔw olu tɛ dɛ ale ka mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kilasilen don minnu ka mɔriya tile kelen o b'i ka san kelen musaka bɔ o mɔgɔ damadɔ de bɛ n'a fɛ n'a y'o wari to a ka so kɔnɔ ye a ka san dun d'a ban mɔgɔ dɔw ko yɛlɛma b'a bolo so kɔnɔ ye ko n'a mago bɛ wari hakɛ o hakɛ la k'a bɛ bɔ n'a ye a yɛrɛ de taara wari in bila ye a yɛrɛ de taara bila ye walima kɔɲɔyɔrɔ ninnu na i bolo don i kunna dɔrɔn i mana don o don kɛ ka bɔ tiɲɛ tɛ an nana don na ko a ye papiye kɛ tan ko ka papiye kɔnɔna jira bɛɛ la ko ka tila k'a pake ta aw k'a dayɛlɛ ko wari bɔra tiɲɛ tɛ hey tigi o tigi bɛ wari la baara don wallahi suma wallahi tigi o tigi bɛ baara la wari la baara don mais baara bɛɛ tɛ cafin ye bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don mais k'a fɔ de k'aw mago bɛ wari la k'u bɛna portefeuille dɔ dilan ka d'a ma u y'an ka mɔgɔ dɔ gosi a la yan Gana yan ka ala minɛ ka taa bitigitigi gosi ka dagaw bɛ dilan k'o d'a ma ko ni tile hakɛ dɔ sera ko wari bɛna bɔ o kɔnɔ ka tila ka bitigitigi ka wari tɔ ni yɛrɛ minɛ ka taa n'o ye ala cɛ i ka feere kɛ wari k'a ka wari tɔ ni bɛɛ minɛ komi ko la ilaha illallah wala k'a ka wari tɔ ni bɛɛ minɛ ka taa n'o ye ko ni nin don hakɛ da la k'a dayɛlɛ ko n'a y'a dayɛlɛ k'a wari caman sɔrɔ a kɔnɔ nin ko ninnu tɛ tiɲɛ ye dɔ fana nana nɔfɛ yan o don ko cɛ nana ala ka Mamadu i hakili bɛ cɛ na min delila ka na n fɛ yan f'a ko k'a bɔra morikɛ dɔ fɛ yen morikɛ ko k'a bɛna don kalowa la ko tile 3 walima tile 10 k'a bɛ kɛ waritigi ye i hakili bɛ cɛ la ne m'a fɔ a ye k'a ka taa baara kɛ a taara baara kɛ don ko a nana moto kura yira ne na yan a kura n'a kasige n'a fɛn bɛɛ a ko Ayatulayi n b'i fo billahi tallahi a nana yira ne na yan a ko morikɛ dɔ de b'u bolo ye o ye Bamakɔ yan a tɛ kuma réseau kan u b'a dɔn ni sira min ye kɔni ne t'o ɲɛ dɔn nka hali n'a bɛ kuma réseau kan tiɲɛ na ne t'a dɔn komi a nana k'a b'a photo yira n na n ko m'a photo yira n na k'a b'a tɔgɔ fɔ n ko kana maa tɔgɔ fɔ ne ye parce que n'i nana a tɔgɔ fɔ ne ye ne bɛna bila n kunkolo la fekewu n'i nana a photo yira n na ne y'a ye don min na n bɛna fɔ ko karisa don mais i na mɛ min na e k'o lakale ta safurulayi u y'a ye réseau kan mais a ko k'a b'a yira n na réseau kan k'a b'a la ka page yira n na n ma sɔn wallahi safurulayi a y'a yira n na ko k'a b'a yira n na de mais ko cɛ in bɛ réseau kan ale yɛrɛ ko ten ko cɛ in bɛ réseau kan ne ko n k'a kana yira ne na don a sigimɛ nin yɔrɔ in na yan a ko mun bɛ yen sisan karamɔgɔkɛ de b'a fɔ k'a b'u kala sa miiriw la tile 3 i bɛ don e yɛrɛ de bɛ client dɛ e yɛrɛ de bɛ don a kaliwa la i y'a faamu wa ka a fɛn kɛ wurudi kɛ ko tile 3 k'i bɛ kɛ waritigi ye bon sisan moto min b'ale bolo ale taara ka moto feere ka t'o don saraka la 45,000 bon ka taa don so kɔnɔ sa wurudi in dira ale ma ale ta ma sigi 45,000 kɔni
u ye fɛn ɲɛnama dɔ fɔ k'o fɛn ɲɛnama in tɛgɛ den tan bɛ san o ɲɛfɛ sen den tan k'ale yɛrɛ m'o fɛn ye dɛ k'u kɔni ko k'u bɛ t'o san 45 kɔni bɔsira ale la sa ka t'o bila yen ale ɲɛ tɛna da o bɛɛ bilen fo lahara sa bon sisan dalu dira ale ma sisan k'ale ka don so kɔnɔ ale yɛrɛ donna so kɔnɔ tile 3 a fɔra k'ale bɛ fɛn o fɛn ale m'o si ye k'ale ko a y'ale ɲininka cogo cogo k'ale ma foyi ye bon sisan dara wɛrɛ b'ale kɛrɛfɛ o fɛnɛ ko k'ale ma foyi ye mɔgɔ wɛrɛ b'ale kɛrɛfɛ o fɛnɛ ko k'ale ma foyi ye u nana bɔ ɲɔgɔn galamati bon u 3 de bɔra u bɔra min kɛ a y'a lakamu olu cogo cogo saraka ka bɔ a kɛ ta nka cɛ sarakaw bɔra foyi ma kɛ bon sa olu de ye préconisation ta sisan k'u bɛ taa faamaw fɛ yen ko ka taa convocation tigɛ ko k'o di karamɔgɔkɛ ma ale nana yani ale ka taa convocation tigɛ ala y'a da kanda kama dɔɔni parce que a ye fɛn min fɔ ne a kafiriyara quoi morikɛ y'u bila kafiriya baara la a nana ne yɛrɛ y'a tubiya ne y'a tubiya f'a ye baya a kɛra ɲɛna dɛ fo ne baya d'a ma ya parce que a y'u bila kafiriya baara la total i y'a faamu a nana min kɛ ne y'a tubi a ko sisan o bɛ fɛ ka taa karamɔgɔkɛ wele faamaw fɛ yen n'aw taara faamaw fɛ yen aw yɛrɛ kan ka datugu fɔlɔ karamɔgɔkɛ b'a dafira o de la wa faamaw b'aw datugu ko mun na sisan kabini a jiginna o kɔnɔ ko tile 10 k'i kan ka 1,000,000 sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma baara kɛ aw ye zon de e ma baara kɛ tile 10 e kan ka 1,000,000 sɔrɔ n'a sɔrɔ ko morikɛ kungo n bɛna dalu d'aw ma client dɔw bɛna 1,000,000 d'a ma o bɛ faamu mais tile 10 wari bɛna yɛlɛma i kun 1,000,000 jɛni ka wari n ko kuma bɛ yen dɛ n ko bon ni taara faamaw fɛ yen u b'i datugu bon sisan ale nana yala ne yɛrɛ ka ale yɛrɛ bolo sisan ne bɛna ale dɛmɛ ni mun ye ne bɛna mun kɛ sisan n ko bon ne bɛ min f'i ye komi i ka moto feere y'o dun ka ban taa baara kɛ n bɛ dugawu k'i ye i bɛ wari sɔrɔ ko n ko walahi taa baara kɛ o don man foyi d'a ma o kɔfɛ a nana min kɛ n da mɛ min na o ye alamina saraha n y'a d'a ma a taara don ko a nana ni moto kura ye moto min parce que 90 o ma joli a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kana yira ne na a ko a tula ye ko kana tile de a ko dugawu k'a la wallahi a nana ne ko filila ma wallahi tellement que a fari yɛlɛmana a n'a bɛna don min na hakili wuli bɛ don min na kelen dɛ a nana min kɛ a nana yira ne yɛrɛ ko filila ma k'e filila quoi ko karisa de don ko min taara nin yɔrɔ in na k'a kɛ tan a ne hakili nana ye a ko wa moto kura filɛ nin ye e de ko n ka taa baara kɛ ko ne ye baara kɛ n bɛ fɛn sɔrɔ n ko wa ne dan m'o de la sisan i bɛ baara min na i bɛ ala deli de ala ka barika don o baara in na i bɛ ala deli de ala n'o baara in tɛ ala ko tɛ ala k'e sabati o la ala k'e kisi juguw tɔɔrɔ ma ka bɔ o baara la ne dan bɛ o de la mais tile 1 i bɛ 1,000,000 sɔrɔ est ce que a ma fɔ de ko don o don ko 1,000,000 tan wa ou bien 1,000,000 joli sabu ni baara in kɛra don o don de bɛ sɔrɔ n ko kabini yen nɔ morikɛ y'a nɛgɛ n'o bɛ sɔrɔ a la don o don pourquoi e y'i ka moto feere ka t'o wari di pourquoi o ka sɔrɔ a la don o don ko ne t'a kalama ko mɔgɔ dɔw taara ko olu ye minnu di ko ye 1,000,000 caman ye dɛ parce que a bɛ n'a fɔ n'i ye hakɛ min di ka caya e ka ko bɛ augmenter bon nin ko ninnu a bɛ ninnu bɔ a kunkolo la a ye mɔriya kɛ mɔriw a ye ala wele mɔriw a ye da ala la mɔriw a ye sɔn a yɛrɛ ye ka ala wele bilahi n'i ye ala wele ala t'i janfa ni ala wele ala t'i janfa wa ma ala deli ala ka ala wele nɔgɔya ma ala kira kɔsɔ sallallahu alaihi wasallam o tuma an bɛ don an ka fayida kɔnɔ sisan ni kun ye ladilikanw ye ka d'a ma an bɛ don an ka daliluw kɔnɔ sisan an bɛ don nɔɔrɔ kɔnɔ sisan an bɛ don bonya kɔnɔ sisan an bɛ don karama kɔnɔ sisan k'a fɔ tiktok mɔgɔw ye k'u ka kɛri bila su in na kɛri ka suma dɔɔni su in na kɛri ka suma k'u ka partager amidu k'u ka partager k'u ka kɛri bila n bɛna don dalilu kɔnɔ sisan ala ka mamadu e ka youtube mɔgɔw b'a la wa o b'a la facebook dun o bɛɛ b'a la ala k'an bɛ sɔn ma Facebook mɔgɔw caman ye ivoirien ye voilà ala k'an bɛ sɔn ma sisan kɔni an bɛna don dalilu kɔnɔ a ye kɛri bila a ka partager a ye kɛri bila a ka youtube facebook tiktok a ka partager n'a y'ale partager sisan i b'a sɔrɔ alhamdulillah parce que i b'a sɔrɔ kuma dɔw la nin waati laban ninnu na ne atulɛ ma live kɛ parce que ma temps yɛrɛ sɔrɔ quoi ma temps sɔrɔ ka live kɛ n kun taara burusi kɔnɔna na mais sisan n nana ala k'an bɛ sɔn ma ala rabbi ya rabbi ya rabbi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ alhamdulillah n kun taara village la n nana sisan an bɛna don dalilu kɔnɔna na an ye min fɔ bi an bɛna segin a kan ni maa min bɛ fɛ ka fara ala ka jɔnw kan ni maa min bɛ fɛ kamanagan b'i la
Allah subhanahu wa ta'ala ka kamana ganyon wuli ka buika ni mammi fe ala ka diɲɛ garisɛgɛ sanuman ala ka dɔ d'i ma nganda kafiriya tamade a sanuma ala wele de b'a kɛ garisɛgɛ sanuma k'a d'i ma k'i ni ala ka jɔn hɛrɛmaw jɛ jɔn minnu bɛ yen nɔ u damɛ ala la jɔn minnu bɛ yen nɔ société baw b'u bolo e yɛrɛ bɛ se k'i ka société sɔrɔ o kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ala kota ye k'a sɔrɔ jinɛ tanba ta t'a la bɔrɛjan ta t'a la nangoloko t'a la bolisɔn t'a la i y'a faamu k'o sɔrɔ i ni ala cɛla la ala danaya la ala wele de b'o se maa ma ala ka mamadu kibaruya jumɛn bɛ yen i y'a faamu ala wele de b'o se mɔgɔ ma o tuma na n bɛna min fɔ aw ye ala mina sharaha an bɛ don ye ala mina sharaha ye dalilu ye dalilu min bɛ yen n'i y'a kɛ a bɛ kɛ n'i y'a kɛ cogo di a kɛ cogo di fɔtɔ filɛ ye tuma dɔ la e bɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn sɔnni na dɔw bɛ n wele ko tula a fɔra ko an ka faso laada ye nin fɛn ye n'an m'a sɔn ko n ka garisɛgɛ in k'a tɛ wuli mɔgɔ hakɛ yɛrɛ min sɔnna k'o fɔ n ye ne t'a da dɔn k'u ka faso laada ye nin f'u ka taa sɔnni kɛ ko ne ta k'o tiɲɛ tɛ wallahi suma wallahi i bɛ kɛ nafolotigi ye k'a sɔrɔ i ma sɔnni kɛ mɔgɔ bɛ kɛ waritigi ye k'a sɔrɔ i ma sɔnni kɛ mɔgɔ bɛ kɛ baana ye k'a sɔrɔ i ma sɔnni kɛ mɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ i ka place la k'a sɔrɔ i ma sɔnni kɛ adamaden ka i ka baarakɛyɔrɔ sabati a bɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma sɔnni kɛ n ko sɔnni bolisɔn jinɛsɔn kɔmɔsɔn a ye taa ci fɛ n'u bɛna o nɛgɛ safe u b'a nɛgɛ ni min ye non diɲɛ nafolo in tɛ sɔrɔ ɲuman na wallahi billahi ayatollah b'a fɔ ye nkalon don u bɛ ka nin kuma in min don a kunkolo la nkalon don ko nafolo tɛ sɔrɔ ɲuman na nkalon don dɛ nafolo tɛ sɔrɔ ɲuman na mana kama tɛmɛ a kɛ diɲɛ kɔnɔ ala ye kira dɔw da billahi minnu ye setigiw ye ala ye nabi ɲuman dɔw da minnu ye setigiw ye ne ko nafolo tɛ sɔrɔ ko ni juguman ma kɛ nkalon don juguman homme d'affaires joli bɛ suguba kɔnɔ yan ni ala bɛ k'u jɛ u dahirimɛ na n'u bɛ taa u ka so ni dɔma mugan d'u ma n'u t'a sɔrɔ maa minnu bɛ tile ka taa mɔgɔw ka warijɛw walaki ka b'u bolo walima k'u ka wariw suɲɛ kojugu kɛ da to ya aw ye waritigi jumɛn ye k'o ye milliardaire ye de aw ye gosilikɛla jumɛn ye ko o de bɛ mɔgɔw ka i den ka mɔgɔw ka fɛn suɲɛ k'o de ye waritigi ye a y'o jumɛn ye dɔn k'o ye alakotalaba ye n tɛ jamana wɛrɛ dɔn dɛ an filɛ pays min na ko Mali ko karisa yɛrɛ de ye alakotalaba ye diɲɛ bɛɛ b'a dɔn n'a ka alakota ye wa a ɲɔgɔnna waritigi tɛ yen a y'o dɔ yira cɛ i bɛ baara min na ala wele ko ala ka barika don la ne y'o f'i ye tigi o tigi bɛ wari la o ye baara ye a ye baara kɛ tigi o tigi bɛ wari la baara don mais baara qualité ka ca dɔ bɛna fɔ atula yɛrɛ bɛ mun kɛ ne min sigilen filɛ nin ye ne bɛ baara min kɛ a ka ca dɛ n bɛ se ka dama dɔ f'i ye n bɛ musokɔrɔbaw kala ala ka diinɛ na o ye baara ye koyi n'i ko bisimilahi arahmani rahim n'i ko hedina sirata o ko sirata la laginɛ ne bɛ n jija k'olu da deli o la dɔɔni dɔɔni yɔrɔ o ye baara ye dɛ ne ye musokɔrɔba dɔ kalan san fila an sera tabati a d'a ma san fila bisimilahi kula awuzu birabi nasi kula awuzu birabi falaki kulu wala o tabati a da suran duuru san fila cɛ o ye baara ye dɛ hali n'a bɛna sɛlɛ a b'a fɔ ko a b'a kɛ tan bisimilahi a b'a bolo kɔni ka taa n'a m'o kɛ tan a tɛ se k'a fɔ bisimilahi arahmani arahim alihamudulilahi arabili alamin mais n'a ye bolo kɔni dabila dɔrɔn a tɛ se k'a fɔ ne ye musokɔrɔba dɔ kalan san fila suran duuru o ye baara dɔ ye ne musokɔrɔbaw kalan yɔrɔ o ye baara kelen an b'a fɔ ko kelen a filanan ne yɛrɛ ayatollah min filɛ nin ne ye wazulukɛla ye hali sisan ne bɔra burusi kɔnɔ sisan ne ka wazulu tɛ bamakɔ dɔrɔn ye dɛ ayi o tɛ baara o ye i bɛna fɔ o bɛɛ ye kalan siraw ye i b'o to yen ayatollah min sigilen filɛ ne jamu ye de sangare ni sangare fɔra hali n'an tɛ filakan mɛn i bɛ mun mɛn fila ne ye bagan marala ye hali sisan ne bɔra n ka baganw kɔrɔ burusi kɔnɔ ni bagan mara n'o bɛ jamana jɔli baara la wallahi billahi ne ba ala misi kɔtɛ saga kɔtɛ alihamdulilayi bi ne ye bagan marala ye ne b'a fɔ n ka masa solo o de ye ne ka bagan marala ye
barake mbalmake ebina fo ha obe do ede mina o ay barake ne bi kolosi de ke ko ala ka barka do olula ne bi kolosi de ke mbo bara mun ala ka barka do la kiliya hawna bashi tala koy nga yenna na soro ne balule do aha inna na soro balule do adoy me duba ko nana forotein mumbe commerce katan jonga magasin ko na ka filmer amaloya benena ni yake wina ko moru yurudo na sinapula magasin ko no sono ne commerçant de wallahi billahi mo bi balu ne ga bitigila ne nu te joli kele ande fa kele ande ba kele anti bodu kele me obi balu u deum bi balu u muso bi furaka ne ga bitigila ne be barake ay barake akana ka ko no ko sigile do video na te ko be ka barake o te de wallahi suma wallahi mo bi balu ne ga bitigila nodo kala ni kala e jamana jose ne musorba kala te de ne re de kala yoro dayela nyere kam ko taka blala metru ne de bu sara halu sarati soro kala ndo nga kalu sarala ay barake parce que nous ko mo ko ay baraka wala fo hanga baraj medike baraw bara note ala kotay i chesiru fe ubina fiye yoro lajele kala ubina fiye ko ndika bara be ngaloye abillahi afo ko baraw baratika barai ma do me dalawla ekele ko ka nyosore ga bara ubina ko ti ga bara ibo blaka ta ko wera damene je dongole be kolongurasi ibi shike ti do dalaw ibi shike ti do dala ya famwa mi commerce ke na garaj mai sena kwani chenere la ndi galotike dabani nguruni ndiko mena ni watina ngambi sena kede bari mbale mo be mbolu de deme mbo deme di am sena ke ay ne ga nyoki sey nyina ay do nga paji kono angera bi do akora wati mina yoyi o mana na fara ko barake barakele de adama dela mi baraw bara no ta ala kotay I chesrofe ubini isel ya kabo de kade itara la jeli kede ni tarata de ni ala musa de ni araba de jifiri de isazi firi de nega firi de ndu kungula jifiri nega firi kinye nye soro minize ya mina sisa o te ji o te nege o yiri eta foko mbina ke million do de anga se ga fote ni armor do la ka bla strada la no yira mako ba do ko mise barala ola mbo di mako amaba me foye kata ko o yiki ka genetika bara nyi ni ko kasoro ko ke bon ngwa chama mine wele ni na abi ni ko nu ça fait quoi ndado aba fam chuko ne dame mina ma fo ko uga ko nu wiru bolo chendo quoi mais ne dame mina mi me bara mina de ko ala wele ko ala ka barka du ka bara ne dame o de la wallahi billahi ne dame o de la ko ala wele mbe bara mina tangi note ala ko tay ala ka barka do la ne dame o de la modo be no gardien de do billahi abi modo de gardi mais abaka dubalo la halala abaka fe bele jele ke wala halala aba fa balo la halala abu walcha fa ma wala awada ba ma wala gardien abo de ke dobe no evidence kala di abu moko ko wululu bo akimolo no do do moko ko wululu si a halala de do abi baraka la abo wardu o de ba ka dimba ya balo dobe no o tini jike o dai ka ta kiliya ne kana di moko ma alaka sabe beni ka bara me dron tanki ni haramu te kaba I chesiri me ekele ko ka nyesoro ekla ka ni jode ko kan la yada ko nga barata ni no fiya de la ko fo mo do ya fugari o la jele kala ko ka jima fefere ko jima fefere de kadala ngo bashitala anze de memi an ya kaya do ne ni mgodo an warde dama kan ni soja kusobe ngoni babo ako ni babo example sisa ni ikoko juma fevere ko wa muga membo anya daba kama wa biduru nyoko na dama wa binante de wa biduru misala do kwa aka fa sa ko wa muga membo anya wa biduru dama yoro ye kayele aka fole ka foka tlaka o tlanje wara faraka okay wati don na se mi pelinge ndew anya na wo mugo ye ko ngwa la jele kala ma fa ke ga bara de ya o yi nege wallahi la jele kala nyine nga ka ga bara jme ayrata ka barado wallahi yoro wa hode ko kika nyela ma damela foka tabla ko kamila ko yesabla o wi buruju illa illallah rasulullah billahi so wallahi ne de ba fuye ni ba ko mori jo wakili
Bamako wori ma wakili ni ma saba sora la mi lajali do billahi wa chaali billahi yere ma fo yere fola de yoro bu ka tlenga tu nege dumisanu mega tu ko le ku be ku kala la turula ku kala kolona ku kala aramulu dona che ne bi mi fay dumisanu ay aka baraw damene aka koloshi sama ne damen ndela lajali do nda do dala ata do dala de mali milliardaire te ko lajali kala do de wala fa hatula ngana lajali ti daga safa ko rati daga me nyeta ko te quoi fa ka do ko jamana shima développer jien ko noni ngo nuyi kana siga de atule de flaka fu jamana shima développer jien ko no akara dina sirayo akara atko di jien tige développement sirayo jamana ma développer ni nunu ye quoi ay nutu ya numbu hakilla ne wana dusan ne ado mana bedro ha che nindo ina au mita anga karamo ba abta ya abaketa gache na yare na ci abaci bafo ni ndara da kenana ni mbora kenama he e ka anga keta go ne etane ke jogodo ne wallahi billahi wallahi suma alusen mi ka mi vie ngalena alqur'ana na qur'ana mi flene koro ne ka lajeli kala ko ne sona e masaba kam ne ko don ka do ko lajeli ni ka lajeli kala ko mi nda magana ne kungola we masaba a folo ne re turabu kala mi bulu adda magana ne kungola ma fo nga ko bede nye muso mi hura ya to ko fon ya nga furu wala ka kala nya furu anna madama warala ayo mi fo atara bewma na dawla ya fama aflana ngi musorba mi fo apme wole se bugula ako e bora ma wolo vlan fe ka soro ka sene fe ya odo ndara la kala be kodo ya fama asabana kramoke o e mi yere inzo dondola ngamana ganam nga nya nyininga suno e bi tade bon e ka bara de abe na fa garse ka tu chuga jen garse ka ba chuga abe na fo e ka soro de ngode ka chan soro ma e de laga jen ka ngo benne ya ka soro ma abe ga dole wo ala o saraka jugu bene ga de mala sa woro joshi la de nono kena ni bonde la ga do me ko ne ga mala sa woro nono kena bo de ma bonne ko no ko no ga ma wallahi ko de ba wallahi gu ma fo go ha ngo nere ni be jien maran digire min ka jien kono o saraka te se ga mala sa woro ifi woro mala sa woro fa go woro fe mbay ngo ma fa woro te fe mbay de ni lajali yo saraka mi won de tise kan do dala ndina do dala de ala do ba foti de ala kan be so man alu sen aya aba klo madame na do dalilu kono an se mini mi ka expliquer mo ko an kunye dalilu do de bla mamadou jumene do an mi bla wulana la ilaha illallah alam nashraha sujudu fala nindi do parce que nyaati ge quoi parce que ta sisa a bla ne ko bla tugo mina en bla fena tan for la ala kam so am al hussein ko la chifle da ala e boso ko le mate mo re fo yi ngani nana ku karam goy mo goy wajibi ani ana do fi ne dame fon fena bi ko la chimine e ga ala wele dalu kala e chen akana dalu kala blade na e fesa zora mo go bula ya kala ngane bisika mi fa e ka da oka wallahi suma wallahi ay dalu bara o de chen ka teme dalu kala mbade ka ni tara min soro i chesiri ika o bara ne damo de la ni yo bara dron ala bi daylel doki mais mo fene chama hakilla di do ya damina do mena ko nga fa bek fa odo ote de ne ya fi ne mi flani ne atulay na bora Algérie la jamana jete mal damo kono ma do mi ngono ma do Algérie kon suno jamana ni mal bi damo ne do na be kono ne mata war ngini ne tara donya de yini moru yene goshi foga zigi zabaraka hal ndi saka fon fay parce que ñara fay mori ni ya fa bena ka jobe na kuma bo al korewa maintenant nglo fe na kuma tige ngundi na cien don sa me ka ngono ko war yele manan nu mi daga do sig nga sokono de mi keta ngumi shi ken ni fali fiye ni kana de
wusula parfum do be wa bi wolofla wa bi shegi de fembe fora oni parfum gele ko wa bi shegi parfum dingili wa bi shegi kanga to yini kana wono kera ko minye ayan shike o ko numbela do be no ko falifie ko ati soro ko ni ma fali nyana ma fa ngone ma saka fali nyana ma fa nga ayan yini ka kenye yoro fara ka be soro ya ma soro shila sifanu ngonu no bi kan na folo tigi bi kan na folo be daji ni ngonu na nutoy nugu bi Qur'ana kala barkay nugu bi wurdi ke barkay mais akoda ma jama ton yera mina na joto bi sa sengena al Hussein ni kamana gan yere la mais ibi fe sisan ala ka kamana gay wuli kabuika ala mina sharaha ashen wolovla ba ka galande wallahi ni alam nasraha sigiri doy ne dalla ka abla men be saga ka be wallahi hakika wududo ni mami chesri alabake afala jumay farda sali ibit le temps ani nani deke farda ko fa abike fajiri ko fa abike sali fana ko fe lagazara ko fe fitri ko fe safu ko fe ota farda duri akelon kele ni salam bla al shuna doy ka nyinga ko ya tule ko mana ki baki ka sujudu labane lawa ayi asujudu anika seli sujudu utekeli ika seli sujudu ika fardai ninti ka fardai niye di iyere ka yere nyini di alafe ya famwa ni salam bla ki ga wurdu ke ni klala isigile ba fa bismillahir rahmanir rahim alam nashraha suran be kala she wolobla ya fama ni suran be kala she wolobla biti tin turu dukuma ni tin turu tin dale ko na ba subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyu al azim imatla wala mi fe afo alay arabu kan kote de ibi kami mengali na masala ni be masambula fo ala yo kana ika ke korobo koy le tan nani abbe sujudu bi wulu vlanima ni hakika wala hakika doy atule bi minunke halibi safo atule ye minge billahi ni mala ni halibi safo ne yake ni daliluye me muko adama de chama malasale do ni kawatum ko nuni fen ma fo kawatum te chegui wallahi suma wallahi muko be no ni bena ni kawatum domba wi no ya darbu ka dima ata jefio nga ma bakele ni ma fla soro la o de o chale ato beta me numero do ni mu gavara tanga bisabado o te kawatum do en kui même mathématique don te traité ko me kawatum do en de mo do o kekele en de hindu do awa o te kelende shawa o te ni o ta ko fara ni nga ni o goshi na dorobin ndima ayere sigle do senga bi na atachi asigle do be ka muso boshala asigle do nyengu ya bi na fa ataka fu isoro ko ne ni goshi na tede fo alaka hindu ko don de dima na ko don de dira bi na moye na ko don dira dalu e fo alaka dalu ko don dima soro ka dana ya blela me ka dalu kala non ya famwa wala al Hussein bi hakilito na kosobe ikasel watu kofe ere nega kala de nebine blala de kwe ibina tletan nani kala sisa nere bakaw mbaka me binake nala shini sogoma fajiri irana al Hussein ni ko assalamu alaikum ika subhanallahi wurdi kira mi voy ni klalo la kuma mina isigile ka alam nashraha suran kala de dobina fa alam nashraha suran o yejumeyde aflani alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wuzraka allazi anka dhahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab bo kala chien kili fo chien wolowla ni chien wolowla dafa ko na basro du sukun sabatile do ala kira mangutu do ala kira joro do ala kira ka daraja do ala kira ka korta do iyo de fo ala yesisa ala ko nyes ala kira senge ngo fe ka tlaka ke here wallahi ibina munga sabi surakati tinda dugma ba fa Allahu akbar itinda le dugma wa subhanallah sanabi alay walhamdulillah tanbi alay wa la ilaha illa Allah wa tigwara tana fanakar alay Allahu akbar alay de kabu la hawla ala setawni
wala quwwata ala fangatawna illa billahi fona kira e alay ele aliyu emi masakortale el azim emi masabay e masabay sa war ko de benina e masabay dengo de benna e masabay joro ko de benna e masabay u feka ngenga bon place la e masabay ne bayen wele ko amako be warla wardi ne bulu e masabay mako be ni muso ina ka furu e masabay mako be ni cheina nga akan furu e masabay mako be ni karsala akam bla ka société kono walma akam bla ka agence la e mimbe en alache mbalma muso neto donga ere de bodo o fo alay ni wulla dora e nyeda salo ka wuli kati chife fajiri bake selifana bake la tara bake fitiri bake safe bake chien duru kle kono do be na fa atlay ni nyina na seli wati kle ngokun ay hal farda selimi wajibi don la bi nyine hal farda selimi wajibi don la bi nyine ngani tuku ka toy ko ni seli wati kle na kwata kumbo doro ya cheni parce que kanga be sujudu bi wolo vlama mais sujudu bi wala ni nyina na kle ngo okorote ka chena hal farda selimi ka wajibi don la bi nyina ko o do be na fasisa ni seli watu farla nyonga ida ni seli watu kon farla nyonga ina fasisa ima seli fana seli malla zara seli fo fitri na si ni e min ta seli bo tendru de ke folo ka soroka wuli ka seli do to gala me ka fo kibitlay ka seli bela ko ka soroka na ke atiketi ni daluye ka ala kira ka fasamandia ala ka ke o kama ke imogunye nindo nyanyi na ala fe ni mami ya ka ala ka barka do ni mami ya ka ala ka barka do nyanyi na ala fa ala ka fami ko nyuma dam nyanyi na ala fa ala ka fami ko nyuma dam manalo seni wati do sera mi madama do ta sisa ami sora ni ba sega ngi ngali be do bulu ami sora ka kunje ni kilisi ami bita joy ala ka be so ma nga madama do ta ngali be mo do bulu tiktok ala ka mamadu ebe sono wala bi mo atawa di mo membe no mi nga ni ngali question sebe me ka blay ni mi nga question sebe ne do ka blay be sego ke amina madama do ta sisa sora ka mina o dama sa salamu alaikum allo salamu alaikum salamu alaikum mbi ala tanu kosobe alhamdulillah ala kana bashi kauna ya rabbi ala kira koso alhamdulillah ni imena kono do ne bina famu inshallah ni ala sona nyanyi ni ala fa ala ka barka do ana ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ala kira ko ma aleko kata do level sigma minga ne karamo no wesizani gawe oluga ziyara de sira abibe marsi kalo telefoloma sungolo makono telemuka ziyara do ziyara e jididi ziyara e barkadi ziyara en norodi ziyara e sabatidi otumana angbe ko de explication di mogoma mogo be ka ziyara ko ke doro unyere fasara ndara kurana kala do ka ngadala anye ziyara be ote fo ziyara kala ko ka ala willaw de ziyara kala kana ke prepara mogo wi wala ziyara kala kana ke prepara mogo wi ko ka ala willaw ka ala dana ba wi ko ta ziyara la ka do ko dondo de be nino nunu nga pusa nyoyi ubita bo nyoyi ala assalamu alaikum Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sangari. Amba sogodugo. Alhamdulillah. Ante. Comment tu kau? Korbashi tula alhamdulillah. Alhamdulillah balatana. Ka sotigi na balemau. Korbashi tula alhamdulillah. Jaranya. Jaranya. Ina ko le putte mena ngini ga question dola. Iye courage duna kama ala bili alhamdulillah ala bili ay jabi so. Iye telephone na telephone masoro mene ko ni. Ay bili temu pasi ya ko ta shame majida. Abete. Tala courage duna parce que ya ko kama ala bili ni tula mu ay bili la shukelenya atodu kalo kere ko ke shukele kasro ka to de don fa na funso. Alhamdulillah. Ifo ki tam ki barka da ko sabe. O jaranya ko sabe.
sɔrɔ ka ɲininkali kunkurunnin k'i la i n'a fɔ i ye kundalaw ka fayida di ka mansaw ka fayida di yala selikɛlaw ta bɛ yen wa komi anw bɛ dɔɔnin k'o la. Ɲaamɛ i bɛ to lamɛnni na. Ka dugawu kɛ Ala ka mansaw mɛn an kɔrɔ. Ala kira kosɔn ya rabi ya rabi. Ala ka hinɛ buguso la. Ya rabi ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Ala k'an karamɔgɔ mɛn kɔrɔ. Ya rabi ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Ya rabi ala k'an. Ya rabi ya rabi. Ya rabi ala ka barika don e yɛrɛ la ka barika don i bɔnnaw bɛɛ lajɛlen. Ya rabi ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Ala k'i mɛn kɔrɔ Ala k'an ɲɛ mɛn i la. Ya rabi ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Ala kana n'an karamɔgɔ ɲuman ye ka bɔ a ka. Ya rabi ya rabi ya rabi ya rabi ya rabi ya rabi ya rabi. Jaranya. Alhamdulillah jaranya. Mba ini baraji isugo dogo. Ala mina kana madam kone ndato sikaso kana kushodia ni vera lama kwe ani odongo almami farabana almami ka shodo ni fo farabana kana odia ya ale numero D madum ya numero A dumya la kawta amuminu widaw amumini kelengele nga anyale fara muminu ka ala ka ambe so ya kone dumya kwani bashi tesa nyame naka shoy nanyo dungo ba kuma mina amisoro kana adamina ima bere fo amabia almamina na show mi dia mbato ka ba folo parce que adama de beti ni do ni wan ndirima ina wakia ni folo mbato naka shoy mbana amina anya soro ya ala ka ambe so ma ali Husaina ambalaka inda magara frendo la sano ye wasa sogodogoye madam kone ako ya muhaimin de dalui ayata wallahi suma wallahi karamo haidara de adi ala to bi kono ni kono don mi sebe mako fe ala to datu ide meni kitabu chama la jawafi ko ala to bi kono ni kono don o bi kono ni kono don na ya muhaimin de bo kono ya fama o ya muhaimin don la karamo haidara de adi papier ko do kama muso yene la de bi karamo haidara dalu indi domina ako ni papier ko be mamina kamana walma kamana gambila ako ikaya muhaimin wurdi dongo do keme saba ani tan saba ko ngakika wati kaka mabo ngabaka onyoro la dongo mala solo fi asoro ne kunda me ngabaka on la mala solo fi ko bura ne go mala solo mango ngo karamo mi bo ngo kana kere ona jigini go ngo keme saba tan saba giga dugo me ngati mine ngo karamo no niveau de be keme saba tan saba la Cheikh Ousmane Malana Haidara no niveau de bola parce que je dongo do abarka o mimi fo lui dongo do ala ki keta o mimi fo le no fo nda emi woni tare sigi ki kema saban tan sabaga eni jurumu eni nogoli ngati nyana bode ngo bonna anga faranyonga ngo kema saban tan saban ya darbu o kore ni ya multiplier par 30 alta be julma kema saban tan saban sigoroma bisaba o be na fo sey kalo kelinga jien dongo le bake o ta be chien wa kononton ani kema saban bi kononton ma ayan zigi sigiro ngele ne alam na sharaha aya fa atoy de ya muhaiminu wa konondo keme saba ani bi konondo ge masasulo fenaye wa konondo ani keme saba ani bi konondo ge ya muhaiminu na aya ke ka be iner ma an klali lefe iner 13h 17h ya soro atigi ya ngele ko ko karamo wa kan anya soro la Allah billahi muso ende ko sisa ko dongo kale aga mina do fo ko ne kwa ma kwa ka ala wele ale era hakil nana min dama ndel laka min fo no yan karamo ka dallu ya muhaiminu ale fene be o tasisa ko kenne ta inke chugula wa kono do ina koroi atsukele ale ake koma ay kalokele ne kaka shukele ale ake koma ay kalokele ne kaka o wa ala sona ka ale jabe ko ngaka ale ne wele telephone ne ko ne tsoro ne kuma village minu na sisa rezo rete nik mina njo yoro do de la kuma do la do la ka rezo soro o la ni rezo soro la do mo ka message ubina ne kuna o soni mabisa ka tlengi joy wa wala ne kundi soro o message ngon nana bamako mba de la ala fa ala kambe so o tuma ne ka fo ala wi ay ala wili na ala wili do ala ba jabi wala ni ngali be mo mo le bi ka ngali ke so na mina jo inshallah amiru kulubali do bongo ka amiru
نعم السلام عليكم أنت باش فيتي الحمد لله آمين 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 جارني pour récupérer son argent avec quelqu'un. Nya fam. Inshallah. Jaranya Kulubali. Maraso. Oh, doko ko stige ale ka war soro mo godo bulu. Okore ni aka jurube mo godo la fe ka soro. Ale bi Quran aya men tawde wala sawfa yuti karabuga fatarda. Abto ko de wurdi wala sawfa yuti karabuga fatarda. Kima saba antan sabab to ko keso ma daw fe. Ala kambe so be ito YouTube naje. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillah. Ante. Abena fo aleka irezo mai. Aleka irezo mai, aka irezo mai. Otumana Alusen. Ere dosira. Ami kilisi dodi. Soroka fe labani ankaramoy. Asayidi Sharif Usman Madan Haidara. Mayano chami kilisi di folo. Ama ankanu bagaw fenafo ananvle bagaw. Ni ko kibini njama mbefo. Ama nogo. Ngana do taw tokoma. Dumela ka do be jamana. Onako ni yoro ni yeshuina. Awa dumya. Iga chokoroba no ye farabana almamini mardumya. Ana kala nizema ula shuina kama. Dumya la ka walju kele ta mardumya ba. Uga almami kele farabana almami chano goy ngo drani. Dugu do fly avec ko drani. Obi ya o dugu bankere fa ko drani. Ibaro ko kaba ko mi drani almami dumya dugu tigi dumya. Alhamdulillah ya hakili jigin ajaranye ala kan be sawama nin dalu kan ngadi min ba to muso be jigini bin nokoya qur'ana aya bala bamanan dalu bala ya fam qur'ana aya mi summa sabila yasarahu akala shebi wolovla igate jila ga dama ni muso ni tinto do dra be jigi ya fam suma sabila yasarahu walma ne mum sok ma fon ko jena dugani ma amba fama ko pigeon bo ni insomina ka foko ambala ko haga to ko musoka femika timbina jena dugani bo mum sok ma fon te ata oluba foko jena dugani ma amba foko pigeon evita bo jala nyine kabla tasumana na ko no usura kuna na ma tala ka sena docteur so la biji gisrala ya fam wala mais ni de muso tara docteur so la kaba o fen nun tamari docteur la o la me muso be se ka jimi o la ba fo suma sabila yasarahu chien bi wolovla ni orate ni jena dugani bosora no e pigeon kelengere ni ya bosora ka bla tasmana ni muso ushura la dron fif abijigi ya fam wala ala kan be so kira na so ko joni o barani na ko mo fata barani no am fera barani bara kalte jumay ni fendo olu service bara wi konna abu masa Sulman trobu de do be masa Sulman abu woro dingli ni ka ceci woro ceci kile abu masa Sulman tan woro cioka ceci kile ka tan woro cioka ka fla danyo na ka nyimi na nyima bara soro o yo ka bara o ngam ngam nga bara travail forcé ça ngat les journées soro fali ko ngol woro bugudi aba cheka ka ko lila tele wolovla karamo ka bara soro ka tama falika nyaani na ala fe na kala ka barka do ala o mana alusen ambe ankara mo amaka folika ya fo America ankara mo mi amayira na ko moria ankara mo mi etia ko
muso ka kilisi dira i bɛ sunɔgɔ la ko mana i b'o taalen su in na i b'o place de la sunɔgɔ la ne ye kabako ye dɛ muso ka kilisi dira o an y'o di cɛ n'o koyi sogodogo ko senɲɛgɛ ta bon n bɛna min fɔ a ye bon n t'olu fɔ réseau kan ne y'o fɔ aw ye furakɛli ninnu ne yɛrɛ bɛ fura min fɔ réseau kan dɔrɔn a caman na o ye cɛya fura de mais tɔ ninnu filɛ nin fɛnw tɛ fɛn minnu yiri kelen bɛ se k'o dilan quoi fɛn minnu communiquer don n'i y'a fɔ réseau kan dɔrɔn a cɛ man ɲi quoi wala a ka gɛlɛn i y'a faamu wa bon o la n'i y'an wele privé o la ni garisɛgɛ kɛra an bɛ se ka dɔw f'i ye walima an bɛ se ka furakɛbagaw f'i ye e bɛ taa yen nɔ mais k'a fɔ de ko a furakɛ ta a bɛ taa o tɛ ne ka domaine ye quoi voilà an ka domaine ye kɛnɛkan dalilu ninnu minnu communiquer tɛ voilà an b'ala deli ala k'an bɛ sɔn a ma an balimamuso ye min fɔ ko ale ka baara ye senɲɛgɛ de ye ne bɛ se ka min fɔ a ye o la sisan tu bisimila ye tile bɔra fɛn ɲuman bɔra ale kan k'o kɛ tulu de la a ka mandiya musow yɛrɛ ye fɔlɔ musow ka na yɔrɔ la voilà mais dalilu k'a fɔ i n'a fɔ dalilu dɔ de tɔgɔ ye senɲɛgɛ ne t'o dɔn nka n bɛ min dɔn ale ka baara in sigi bɛ mandiya de la n'i kɔni bɛ se i ka baara la kaban ni ko diyara mɔgɔw ye garisɛgɛ bɛ na nka n'i ko ka ko mɔgɔw ye yɔrɔ jumɛnlaka dɔ bɛ olu dabɔ tolilen don cɛ i sen tile sa e yɛrɛ ka kow bɛ tan nɔ o tɛna senɲɛgɛ na don wɛrɛ dɛ i kana k'o ye ala k'an bɛ sɔn n b'a dɔn ale ta in t'o ye parce que ale ye an karamɔgɔ ka kalanden a ka ca ala fɛ karamɔgɔ bɛ ladilikan minnu fɔ ale b'o caman labato ala ka o nɔgɔya n'a ye o la an bɛ kuma an karamɔgɔ ani a kanubagaw fɛ Sharif Usman Madani Haidara ala y'an ka kanubaga ye k'an k'a ka kalanden an k'an k'a ka kuntilennaw jateminɛ an tɛ karamɔgɔ dege karamɔgɔ de b'anw dege nka an yɛrɛ dama kan ka to ka ɲɔgɔn dege n'i kɛra karamɔgɔ ka kalanden i b'i kɛ sabaliba ye n'i kɛra karamɔgɔ ka kalanden fɔndala tɛ i b'i jogo yira mɔgɔw la n'i y'i jogo yira mɔgɔw la mɔgɔw b'a dɔn k'i ye Haidara ka kalanden mɔgɔw k'a fɔ ninnu yɛrɛ tɛ bayakɛlaw ya olu yɛrɛ tɛ nin ya i ma Haidara lagosi i yɛrɛ lagosi sinon i bɛna cɛ wɛrɛ sɔrɔ a bɛ fɔ ko karisa kabini karisa ye baya kɛ ko a yɛlɛmana dɛ o kumana n'i kɛra Haidara ka kalanden ye hakili to i yɛrɛ la i ka cɛw yɛlɛma i ka musow yɛlɛma n'i jogo ye kana mɔgɔw yɛlɛma n'i dabara ye kan'i tigɛ ka bɔ mɔgɔw la kana mɔgɔw lagosi kana ban mɔgɔw la kana fɔ k'i t'i gɛrɛ mɔgɔw la fiɲɛjuguba don a kana kɛ n b'ala deli ala k'an bɛ sɔn a ma karamɔgɔ a bɛ Amérique nin waati in na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ka nani ala k'a teliya Américain filɛ nin ye u ka ko ni maa tɔw ta tɛ kelen ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ alijinɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ alijinɛ tɛ yen maa si tɛ alijinɛ sɔrɔ ni ma sa nka diɲɛ jajaw la a n'a hakili sigi Amérique ɲɔgɔnna tɛ yen ayi an kɔni bɛ jamana misaliya n'o ye de bɔn alihamudulilayi bɛɛ dama ka kan diɲɛ kɔnɔ u ɲɔgɔnna tɛ yen karamɔgɔ tun bɛ munu na tɔw fɛ yan nɔ an ye tile 15 di dɔw ma ka kalo 1 di dɔw ma ka kalo 2 di dɔw ma o taara se aw fɛ yen min kɛ a y'a kɛ a tɛ na ye n'a ma cogo dɔ la a kana filɛ k'a ye so kura jɔ n'a nana nin kɔ an na dɔɔnin kɛ k'a sɔrɔ a m'a ye dɛ a dun t'a bila ka na kuma na tafsiri waati selen don sunkalo bɛ ka se hali n'a sɔrɔ Sherifu bɛ yan mais an mago b'a la fɔlɔ karamɔgɔ k'a daminɛ n'a ye o la Sherifu b'a tɔ laban Américain k'a da tulo kan aw de ko don Américain bɛɛ continent Américain bɛɛ n'a bɛ min kɛ a y'a kɛ dɛ ni sunkalo y'a sɔrɔ yen n'a y'a purukutula n'a kɔni zɔrɔ la o kɔfɛ a na fama ma dɛ an b'a ladeli ala k'an bɛ sɔn o ma Ali Hussein an bɛna kuma laban n'o ye a n'an ka ziyara ko ye Sharif Usman Madani Haidara ani cɛ wɛrɛ tɛ kelen n'a yɛrɛ tɛ ala ka Mamadu i y'a faamu a yɛrɛ kelen ani cɛ wɛrɛ tɛ kelen wallahi suma wallahi ka yirijala kɛ yirikɛnɛ ye Sharif Usman Madani Haidara mais caman t'a kɔrɔ faamu a kɔrɔ tɛ ko yirikuruba dɔ filɛli filɛ a ka da la k'a k'o kɛ yirikɛnɛ o kɔ tɛ ka adamaden mago salen k'i seki k'i kɛ maa mago ɲɛninw dɔ ye o sababu ye Haidara de ne y'o f'i ye Ali Hussein cɛw ka k'i bila cɛw fɛ k'i bila cɛw jɔyɔrɔ la a sababu dɔ ye Haidara ye Ali Hussein n bɛ segin ka n b'a f'i ye n'i bɛ fɛ ala jɔnw bɛ place min na i k'a sɔrɔ Sharif Usman Madani Haidara y'a sababu belebeleba dɔ ye nka n bɛna yɔrɔ min f'i ye na ne min filɛ nin yɔrɔ bɛɛ b'a fɔ ne ma ko morikɛ Haidara ma n bila mɔriya la dɛ ayi nka
Haidara yem la moriya tile ni yɔrɔ la bara ko baara o baara n'i b'a kɛ i ka tile i ni Ala cɛ baara o baara n'i b'a kɛ i ka kɛ ni laadiriya ye i k'i hakili to i adamadenɲɔgɔn ka hakɛ la a banna o mɛ e yɛrɛ ka baara tɔ bɛ e yɛrɛ bolo sisan tant que n'o ye baara dakali ye o mana ni cɛkɔrɔba in an b'a k'a ye ni cɛkɔrɔba in n'Ala ma baasi k'an na an b'a k'a denw ye ni cɛkɔrɔba in m'an bila sira foyi kan fo Ala n'a ka kira ta o mana o diinɛ lase o de y'a se Ameriki an b'a Ala deli Ala ka segin n'a ɲuman ye an y'a ɲini Ala fɛ diɲɛ jɔyɔrɔbaw diɲɛ kɔnɔ ani lahara kunnawolo Alakira kɛrɛfɛ Ala k'a dan n'a ma Alusen ne ka taa Sizani a sababu ye nin cɛkɔrɔba in ye ne de ye nin ka waazu lamɛn ne de ye Haidara lamɛn ka Haidara lamɛn fo kana se niveau dɔ la n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko Siyaka n b'o k'a lamɛn o ka radio la a da sera Sheikh Muhamadu Ali Sugule tɔgɔ ma min kɛ a ko wallahi suma wallahi Ala jɔn dɔ bɛ Sizani Ala jɔn min tɔgɔ ye Sheikh Muhamadu Ali Sugule a ko cɛ don cɛ min tɛ hasidi ye cɛ don cɛ min ye fɔnisiri ye cɛ don cɛ min bɛ siran Ala ɲɛ wallahi karamɔgɔ Haidara ye nin mankutu saba fɔ a la wa ne dara a la mun na cɛ in ni Haidara bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ don min na n'o ye Sheikh Muhamadu Ali Sugule o y'a sɔrɔ karamɔgɔw olu bɛ ka karamɔgɔw olu de jɛlen don ka Haidara kɛlɛ o don cɛ min b'i fa i nin na k'a fɔ n bɛ nin cɛ in fɛ ka tila k'a wele ka taa i ka so wallahi ni Sheikh Muhamadu Ali Sugule n'a tɛ siran Ala ɲɛ walima n'a mago bɛ adamadenw ka mankutu la a kun t'a kɛ parce que o don ale fana ye tɔgɔtigi ye o don a yɛrɛ ye jamatigi ye mais a ko wallahi min nin wele ka na n fɛ yen o Sheikh Muhamadu Ali Sugule de ye ziyara dɔ labɛn ziyara min n'a bɛ kɛ Sizani san o san ɲinan ta bɛnna don min ma o de ye mai kalo nata ye marisi kalo o tile fɔlɔ marisi kalo tile fɔlɔ Sizani ziyara bɛ a bɛ sunkalo kɔnɔ tile 20 je crois voilà ni Ala sɔnna an bɛ taa la ale n'an taara kuranɛ kalan de bɛ yen ziyara fiɲɛ nin va ɲɛ nin tɔmɔ o tɛ dɛ yɔrɔ dɔw ka ziyara y'o ye misi joli fara daga joli sigira ayi kuranɛ kalan de bɛ yen wurudi de bɛ yen wazulu de bɛ yen i hakili bɛ jamana dɔnnibaa kankaraw la dɛ i n'olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka Ala wele hasbunallahu la ka Ala wele ka kuranɛ kalan fo yɔrɔ Sizani kɔni ni kuranɛ kalan kɔni fɔra o kɔni alhamdulillah me tamaroni minɛ ka kuranɛ kalan o tɛ Sizani kuranɛ kalan ye dɛ ni yɛrɛ bɛ kuranɛ dɔ i bɛ maloya k'a minɛ o bari i bɛna cɛw sɔrɔ yen cɛ minnu bɛ alhamdulillah lalimuw don minnu ka dɔnni sabatiye don minnu bɛ siran Ala ɲɛ olu n'u ka kalandenw bɛ taa kɛ ka kɛnɛ fa Sizani dɔnnibaa minnu ni t'u ye wallahi dɔnnibaaw bɛ Sizani wallahi i t'u ye san kɔnɔ kare kɔnɔ siɲɛ 2 nin don i b'u sɔrɔ yen ɲɔtɛ n'u donna u ka so ni misirila ta tɛ k'a fɔ ko nin y'olu dɔ de bɔlen ye k'a filɛ kare kun na i bɛ mɛn i t'o ye mɛ u bɛ taa nin kɛnɛ in kan u bɛ dugawu kɛ an b'a Ala deli Ala k'a jira an na Sizani ziyara yarabi Ala k'a jira an na kalandenw ni kanubaw ni teriw ni jɛɲɔgɔnw ani lamɛnbaaw Mali fantan 4 bɛɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ ayatulayi a karamɔgɔlakaw ka ziyara n'o ye Sizani ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sizani Sugulelakaw Sheikh Muhamadu Ali Sugule a ka famille a dɔgɔkɛ de bɛ golo ka bɛ n'o ye Abubakar Bashe Sugule n b'a deli Ala fɛ ziyara ye Ala k'a jira an na Ala k'a nafa d'an ma i kɔni mago bɛ Ala ko min na n'i taara i bɛn'a fɔ ayatulayi jaa i ma nɛgɛ n'i taara i bɛn'a fɔ ko ayatulayi ma nɛgɛ n y'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa Ala k'a bɛɛ lajɛlen ka dugawu minɛ o bɛ taa kun min Ala k'a ɲɛ minnu yɛrɛ taa kun ye ko wɛrɛ ye ya Rabbi Ala k'a kɛ Ala ko ye ni min taa kun tɛ Ala ko ye Ala k'a falen k'a kɛ Ala ko ye ni Ala ko yɛrɛ don n y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a jidi Ala ko k'a ka Alaya kosɔn Ala ko kɛ an karamɔgɔ kama Sheikh Usmane Melani Haidara Sijani kɛnɛ laban ko ɲuman Ala k'a d'an ma dumuyalakaw Ala ka limaniya d'an n'u ma Ala k'a n'u kanda aya o y'a ka dugawu ye bi don wɛrɛ n bɛ wari ko dugawu kɛ dumuyalakaw ye su in nata ye Ala k'an kanda ye Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala ka sababu ɲuman k'a ye Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka antar rahim wa bighna wa anta khairur raziqin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin